silamɛden bɛɛ la walahi a kana ye ko ye silamɛ n'i ye silamɛɲɔ ye baara dɔ la ko silamɛya baara dɔ baara ka se ka ɲɛ cogo min na kana kɛlɛ dɛ o de y'an ka dugu to kɔfɛ o de y'an ka kabilaw to kɔfɛ misiri jɔra yan sisan jumadonya fɛ an bɛɛ bɛna misiri kɔnɔ nin ye tɔrikatigi o t'a la nin ye nin taabolo mɔgɔ o t'a la bɛɛ bɛna mun kama ko juma ye bi an bɛɛ bɛ seli fana seli fo ala ko an ka seli mɛ munna ni silamɛya baara dɔ daminɛna an tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ munna sabu dusukun ti ɲɔgɔn fɛ an ko an bɛ diinɛ la k'a sɔrɔ nkalon don o de na ni nin ye an k'an jija karamɔgɔ min b'an bolo bisi na bɔrɔ ka jan ka na sigi k'a sɔrɔ dugudenw aw dusukun ti ɲɔgɔn fɛ karamɔgɔ min b'an bolo a bɔrɔ ka jan ka na sɔrɔ dugudenw karamɔgɔ bɛ ka min fɔ o kɛwale tɛ aw na karamɔgɔ bɔrɔ ka jan ka na sigi kɛnɛ sanfɛ in kan ka na ye ko aw ko a bɛ ala kira fɛ k'a sɔrɔ a kanu tɛ o man ɲi dɛ o ko jugu de ye n'a y'o kɛ a ye ala janfa a ye ala kira janfa wa a ye karamɔgɔ janfa a y'a jija mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ma se ka baara in faamu a y'a dɔn an balakaw mawuludu bonya kama a y'a kɛ ala kama an ka jɔw minɛ ka ɲɛ an baw a y'a janto a cɛw la a y'a janto furu dɛmɛ la a y'a janto furu kan ka bonya cogo di aw y'o ɲini a k'o dɔn an baw denw ka taa ɲɛfɛ o de siri bɛ aw la denw ka bonya o de siri bɛ aw la wa denw ka kɔrɔta o de siri bɛ aw la an bɛ ka kiri Badara Ali a ba de sɔnna ka muɲu a fa ye pour que a ka se ka kɛ Badara Ali ye an t'a lajɛ k'o ladege o ɲɔgɔnna ka kɛ Seydi Sherif Usmani Madani Hayidara a ba muɲuna ka sabali ka ko dɔw to ka se dɔw to a ye ka sabali o de kama bɛɛ bɛ kulen ni an karamɔgɔ tɔgɔ ye a n'an fa tɔgɔ ye a y'a jija a k'o ɲɔgɔnnaw caya.
bismillah. Maulana Aliyu Sangare ni sai bismillah. Karamonana kalane ungaramonana. Bismillah. Karamonana burahane kalamanana. Bismillah. Muhammad Mubashira Muhammadu khairul wara man jana mubashira Sauji khairil bashari al-hashimi Manja
إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وبشرنا وسراجنا وشفينا وقرة أعيننا ووسيلتنا إلى ربنا بالكسيم الأمين محمد صلى الله عليه وسلم عبدك ونبيك النبي الأمي وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته أفضل الصلاة وأزكى الصلاة وأنمى بركاته عدد الأسباه والأرواح والأجساد والظواهر والعقول والفؤاد والعلوم وعدد ما يغفر يا رب العالمين. عليه السلام الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم يا إخوان المسلمين والإخوات. أمبا الإسلام الجماعة أنا مسؤول لمسا أنا مقرب أمبا بلجلفو كرام منوينا لمي على بلو أنوغيرا عندنا شولا دوغرا لنغا تويبه وكاچان كبالي أمبا ينسيتي على فيارا بي على كنوه هيرنا أيه بتوبنو غاكنا على كومناي أيه جرمنا كومنا على كلو يافاي على بوكا على بنيا بصو على كرام وارو بصو اللهم صل على محمد وعلى آله وسلم. kere lena ambal make anana karmoke noye ali badra sanari salo ni wati krena abwara ve o shina fana alay angre diga doala amay ni sete ala fa azira kene nga heratu era jumna amay no ala fa yala be ala kamule herala minum bi fo yala be ala ko lu sabati lu ni sukuna anga se ka baraka nay amay ni sete ala fa yala bi shini kene shijadi kene ala ko kalfa anala ala kana dunya nasroha ala kana la yunus wati ala ko ka ala be moso ala kra modu koso ala moso ala modu salim lebo mana assalamu alaykum a'udhu billahi itqani jamfo bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala ali sayidina muhammad sallallahu ne ya amadu bay aha ngara station predade ne alhamdulillah ko ngara station ko aywa bismillah ولا نيراني نالك ورا دمه وحدهم نعم لا فما توسيلا ايوه وصوني لي دنا ما بوا كلام ايوه ما جنا دولا انا سوالا لا تندو او يني دي بوا كلام الحمد لله ما يرا كونديس دي فمنا اكاكيان تو جاغو ياي كاكنن نبا بلدي لي كوچني مسلمين سنه ما كرو كبلدي لي كبه ولا جمان الله سبحانه ايرون مراقه كمو فكنا بو انوي كافو كبركدا كو اول جمان اكادو انا رجالاني البنما nari ala ka ka here duguma ala ka gide duguma ala ka kambela dile ma boda ka kama shi da shi ala ka nan da Allah bai ala ka kanya ta ya rabbal ala ko ala ka rabbi amin doro ma amin wa sallim ni dugo kuma ko sai usman madan hadra ai dragoni an ta ni ona ka da shi to na ma kunya dira kana ma wajibi do ko ala de ni bela dile to ma de wajibi basi jani kana da anama Allah ta ala ko ala ka kunya ya rabbi doro ma amin wa sallim fulaw kuma mana bolu ma fasal basal o kuma sirati ne wa alaikum assalam alhamdulillah ya rabbi anki la hela ama yin seti masafe alama an shila wa hela kelina ya rabbi alhamdulillah rabbil alamin an so jalendo ni ambal maga yele yam fe no yele ko gade ali badra sangare jonga ngala barakata jonga ngala wasa tumamina ni yira ye ni dine ndra nyumonga ala fuka wala nyumando nyote hali sasa ne mwati na au nyongona do labe meka ala pota do buluda o chesiri mo fe hakla ko yeta hunde wallahi jendo ona sona ke min bla sraka la banju nyumam suro sramina o yala fukumbo Nabila Musa aye ayina la fe don la wala mimi ni fe no fonya go ki e nga kira e wo sarakama
sabu ne ni mɔgɔda min bangena sɔgɔmada kelen o cayara ala ye jɛnɛw bɛɛ ko ka ne kelen ta o jɛra ka kɛ kira ye wala n b'a ɲini fɛ fɛn dɔ fo n ye hali n'a y'a sɔrɔ man di n ye n b'o wajibiya n kan k'o kɛ ala kama ala ko musa ma n k'o sara f'i ye wa musa ko hɔn a ko musa hinɛ ka jɔnw na a ko musa hinɛ ne ala ka dafɛnw na ko o ye n ka sara ɲini ne fɛ n'i y'o kɛ tuma min na i ye ne ala ka sara dafa badara ali sangare kalan de kɛ ka tila k'a ɲini ka hinɛ jɔnw na o tɛ yan wajibi y'o de ye o ka ala ko dɔn ka tila ka sabali n'a ye k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye quoi ka tɔɔrɔ muɲa kan ka gɛlɛya muɲa kan ka nɛni jugu muɲa kan ka si yɔrɔ la yɔrɔ minnu bɛ yen n'a sili ye degun i ma ayi ne ye bamakɔ ka bɔlen ka na si yan n'ala ko tɛ foyi t'a kɛ o anw tɛna wari foyi d'a ma hali a da mobili fila in yɛrɛ sisan sɔngɔ ma o tɛ sɔrɔ ka d'a ma yɛrɛ walahi an y'a dɔn ko bi ka kɛ ala kama n ka sara bɛ ala bolo a dafalen tiɲɛni la ka ala k'a d'i ma i na o na a ka d'an ye i ka to yan i na o na n'i se ka ɲɛ i bɛ to an fɛ ka waati kɛ ale ye cɛ ye jɛma y'i lakodɔn bi ye cɛ ye hayidara dar'i la o b'a bɔ ni mɔgɔw taara hayidara denw nɔfɛ ko karamɔgɔkɛ an mago b'i den dɔ la ni bani den ma kɛnɛ sɔrɔ a bɛ badara sangare de bila ka taa Sajaja kalanden ka ca nka min bɛ karamɔgɔ jigi fa a ko n'a ɲɛfɛ o kalanden man ca walahi cɛ jitɔ hayidara t'o bila ka taa a kungo kɛnɛ kan bani cɛ don nka a ye cɛw dɔn dɛ walahi ni badara n'a ka denmisɛnya sirifukɛ dama la ka se danaya cogo min ma o b'a yɛrɛ ni karamɔgɔ cɛ an tɛna fɛn fɔ kan badara jɛnna n'a ye ala kama k'a fɔ a ma ala kama k'a ku ala kama wa i ka ko a bɛ taa ɲɛfɛ foyi se ka bali wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala allahi fa huwa hasbuhu inna allaha baligh amrihi qad ja'ala li kulli shay'in qadra aywa mɔgɔ mana sira ala kɔni ɲɛ n'i donna kobile la a bɛ kobile a b'a nɔgɔya i bolo ka bɔda d'i ma ka tila ka gɛrɛsɛgɛ d'i ma i yɛrɛ ma sigi ni min sɔrɔli ala b'o nɔgɔya i ma a bɛ s'o la dɛrɛsi nka mɔgɔw jɔnna na de k'a fɔ ko fɛn bɛ sɔrɔ ala ka kuma fɔli la mɔgɔw jɔnna na de k'a fɔ ko kuma min na n'i kɛra wajilikɛla ye tabalikan wari kuma dɔw walahi a dɔw ta dugu dɔ tɛ 1000 bɔ mɛ i bɛ k'a kɛ jɔn de kama ala mɛ ala bɛna kabako wɛrɛ k'i ye min t'o ye quoi aliou kanuma min bɛ bi diɲɛ kɔnɔ mun y'a s'a ma ala ka diinɛ lase de y'a s'a ma o mana cɛsiri o fɛ ɲɛta bɛ sɔrɔ n'a diyara ala ye yarabi kɛnɛ ala k'a sigi hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la an bɛ hayidara fo bani ye cɛ ye walahi hali a da ka fulaw bɔ kungo kɔnɔ ka na bere d'u ma ayiwa kuma de bɛ yan sa o ye hayidara fɔ kun bɔ quoi min fulakɛ dɔ d'a ma ka bɔ kuma na n y'a dɔn o man d'aw ye o fulakɛ y'i kɔ siri ka na cɛrifukɛ fɛ yen a ko karamɔgɔ a k'u ye misi caman de di yan ko n bɛna d'i ma nka karamɔgɔ faamaw y'a minɛ na a ko karamɔgɔ faamaw y'a minɛ na karamɔgɔ ko faamaw y'a minɛ ko ko cogo sisan a k'u ko de ko misiw den dɔ ye wari karamɔgɔ ko fulakɛ mɔgɔ tɛ baasi i bɛ taa fɔ faamaw ye ko misiw ye ne hayidara ta ye ko ka misi den dɔ ye wari hakɛ bɔ misi la ka misi tɔ di mɔ kana ma fulakɛ taara ale sini a ma segin bilen tɛ tɛmɛ ala ta kan ala kɛra kama kuranɛ kama sɔli ala muhamadi salamu alaikum taala wa a fara ka tuguni fulaw laban dɔw yɛrɛ ɲin'a kɔ ma na dɛ an b'a wasa dɔɔni na n'ala sɔnna yan'an ka taa yɔrɔ jan an ko an ka dugutigi nana kɛnɛ kɔnɔ ni ala sɔnna o la an bɛ hakɛto ɲini dugutigi fɛ an mago bɛ an ka dabonya kelen na an kun y'a wele nka o y'a sɔrɔ a kun ma kɛnɛ sɔrɔ fɔlɔ k'a nana. Waalaikum salam wa rahmatullah. Amalanka bɔra so I nana so. Diyara n ye. I bisimila. Alhamdulillah. Fɛn fɛn ka di n ye o fɔ dugu kɔnɔ. Baasi fɔ foyi tɛ yen. Ayiwa. Baasi tɛ yen. I tɔgɔ ni jamu. Kuma ɲɛna. Mamadu Buware. Alhamdulillah Mamadu Buware. Shaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Danen gɛnɛ ko bama kɛnɛ kɔnɔ. An bɛ commencer k'aw fo na silamɛya foli n'o ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kɔfɛ an bɛ Ala tanu k'a barikada. O ka kan. Masa min n'a tanu ka kan lahala kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na.
tɛmɛnen kɔ an b'an ka nabagaw fo aw bisimila a bɔra aw ka so a sera aw ka so min bɛna fɔ kɛnɛ kɔnɔ ala k'a lamɛn tulo d'an ma a mɛnnen kɔfɛ k'a minɛ ka baara kɛ n'a ye fo ka taa alijinɛ sɔrɔ ala k'o nɔgɔya ani silamɛ bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jɛnɛ tɔgɔ hakili la nin kɛnɛ in nin y'a sigi o filanan ye an b'a ɲini ala fɛ n kana k'a laban ye san o san an kɛnɛ k'a kɛ ɲɔgɔn bolo aw bisimila an bɛ ku ala ka fili wɛrɛ tarawele isa ayiwa isa tarawele ok awɔ waaleykum salam a kɛ donna ɲɛfɛ donna mi ko ka tigɛ an nana diyara an ye naam ala ka sigi kɛ hɛrɛ ya rabbi an ɲuman na ala ka segin an ɲɛ amina ala ka kɛnɛ caman dira an ma amina ala ka karamɔgɔ minɛ an ɲɛfɛ amina ala k'a ɲuman kɛ kɔma an ɲɛ amina ala ka musakaw nɔgɔya amina karamɔgɔ danna yɔrɔ min ala k'a denw dɛmɛ amina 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 wa sallim ala bɛ san o san a kana san o san n'ala sara nka ala ka wajili faba bɛ boli musow kan e bɛ fɛ a ka kɛ o cogo yɛrɛ jumɛn de ka di an ye o ka da an b'a fɔ ka sira ɲuman ɲini tabarikala sew ni wajuli bɛ senna n'i ye kuma dɔ kɛ ka dɔgɔ wajuli kan dɔ tɛmɛ a kan karamɔgɔw b'a fɔ an ye cogoya min na olu yɛrɛ ma a jurumu yɛrɛ hakɛ dɔn hali sisan u ma se k'a ɲɛfɔ o la an t'an farati o la ni wajuli tɛmɛna bɛɛ lajɛlen k'i mankan nɛmɛ ka mankan datugu pewu an bɛna mikoro di badara ali ma min labɛnnen don min ka kan ni anw ye sabula ale de bɛ adamadenw lajɛ minnu ka kan ale b'o fɔ an ye